TV Anwar filɛbagaw a bisimila ka don kibaru kɔnɔ ni y'a ka bakurubaw ye. Irisiw ka lasigiden, Chine ka lasigiden ani Arabie Saoudite lasigiden u ni an ka jamana marabolo minisiri ɲɛmaa ye ɲɔgɔn ye kunu alamisa janvier kalo tile 4 a dakayɔrɔ la Bamako. Ni ye jamakuluw ka taama ye Irankaw fɛ taama min ni u ka jamana kɔkɔrɔmadon taama don a dabɔra bi kokura bi juma janvier kalo tile 5 Iran jamana kɔnɔ. Irisiw ka lasigiden, Chinois ka lasigiden ani Arabie Saoudite lasigiden u ni an ka premier ministre Soumeylou Boubèye Maïga u ye ɲɔgɔn ye kunu alamisa a dakayɔrɔ la min bɛnna janvier kalo tile 4 ma. Sanga 30 ɲɔgɔnna u y'o de kɛ kuma la mun nana kɛ Irisiw ka lasigiden mun bɛ an ka jamana kɔnɔ ani Mali premier ministre ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Soumeylou Boubèye Maïga ye. O bɔlen kɔfɛ a ye Chine olu ka lasigiden n'o ye Lu Yingwe k'o bisimila a ka jabala la n'o ye primature ye. O la n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ni maa fila ninnu u nan'u da se fɛn caman ma ko o ɲɛfɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o bɛ tali kɛ Mali ni Chine ni ɲɔgɔn cɛ a y'a jira k'a fɔ Chine ye an dɛmɛ sira bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrɔ ka se ka yiriwa cogo min na. Madame Lu Yingwe ale ye premier ministre fo k'a waleɲuman dɔn k'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa fana ye danaya mun ta k'a d'a kan n'o ye Ibrahim Boubacar Keïta tiɲɛna a ɲɛna fana kuma tɛ yɛrɛ jamana bɛ bolo da mun kan an bɛ don min na i n'a fɔ sisan. O bɔlen kɔfɛ ani Arabie Saoudite olu ka lasigiden n'o ye Saudiya jamanaw ye a n'o fana ye ɲɔgɔn ye u nan'u da don i b'a ye k'a fɔ Mali ni Saudiya jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min bɛ yen nɔ teriya ani baaraɲɔgɔnya o de b'a ni ɲɔgɔn cɛ wa o fana bɔlen kɔfɛ a y'a jira k'a fɔ a bɛ san caman bɔ Mali ni Saudiya jamanaw an bɛ ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u y'an dɛmɛli kɛ bolonɔ bilara bɛnkan sɛbɛn mun na walasa i b'a ye k'a fɔ an ka se ka lafiya cogo min na wa u bɛ ka an dɛmɛ fana Bamaciw kɛlɛliw la wa o fana bɔlen kɔfɛ an ka premier ministre ale kɔni y'a jira k'a fɔ a mago bɛ u bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ la. An bɛ taa Nigérakaw fɛ Nigériya Bamaci jɛkulu u ye binganni kɛwale ta k'a lase yenkaw ma min kɛra sababu ye maa 70 olu bɔnɛna u ni la a kɛra yen sigida marabolo min ni a bɛ a kɔrɔn ani ka taa a babayan fan fɛ. Marifatigiw dɔ a jira k'a fɔ maafaga jɛkulu ka maaw de don u nana maa 7 bɔnɛ u ni la kunu alamisa don Nigériya worodugu yanfan ka taa a kɔrɔn yanfan fɛ tile damadɔ tɛmɛnen kɔfɛ wagati min na maaw bɔtɔla u ka église da fɛ u y'o olu bɔnɛ u ni la n'o ye maa 16 ye nin ko in kɛra yɔrɔ min na an k'a ma ko EMOA ni Bamaci ninnu u nana moto de la ka marifakisɛ bɔ maaw kan ka sɔrɔ ka boli wa an bɛ don min na i n'a fɔ sisan nɔ ni marifatigi ninnu u nana i b'a ye k'a fɔ taa maaw ka foro kɔnɔna la ka mugu bɔ olu fana ka u ɲɛ sura maa minnu kan ka sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ u ma a dabɔ a kama o la n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ olu tun bɛ yen nɔ u ka sɛnɛ de la EMOA ale ye yɔrɔ ye ani EMOCO ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 50 yɔrɔ mun na yɛrɛ san kura fagaliw nana boloda ye maa 16 olu de bɔnɛra u ni la u segintɔ la ka bɔ u ka duwawuta kɛnɛw kan maa 4 minnu yira k'a fɔ olu ye nin waleya cɛjuguw kɛ olu bɔnɛra u ni la wagati min na u ni marifatigiw dɔ nana kari ɲɔgɔn na tɛgɛ kɛra kelen na u y'o minɛ k'o di lakana tigilamaw ma fantanya ɲɔɲalen don kosɛbɛ nin mara in na hali n'a sɔrɔ wari bɛ sɔrɔ yen kosɛbɛ sabula tajiw de b'o bɔ yen nɔ jɛkulu caman bɛ yen nɔ n'olu ye maafalaw ye tuma dɔ la yɛrɛ politikimaw yɛrɛ b'u dogo kɔfɛ ka se ka waleya cɛjugu ta ka maaw sɛgɛrɛ cogo min na sabula bɛɛ bɛ fɛ ka kɛnɛ dɔ sɔrɔ nin ko in na. N'an bɔra farafinna an bɛ taa Irankaw fɛ Iran jamana kɔnɔ ni ye jamakulu ye minnu bɔra bi juma janvier kalo tile 5 ni ka bɔ ka nisɔngoya taama ta k'a lase jamana juguw ma minnu kun ye taama ta tile damadama tɛmɛnen ka a ɲɛsin jamana maracogo lahalayaw ma u ka jamana kɔnɔna na.
Iran wagati min na u ka ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ k'u ka dankari kɛ taamalikɛla minnu tun bɛ taama la u ka faba kɔnɔna la ni sen in na maa minnu bɛ fanga fɛ olu de kɛlen don ka taama boloda a bɛ tile 2 ɲɔgɔnna bɔ minnu bɛ fanga fɛ u kɛlen don ka bɔ u ka dugubaw caman kɔnɔna la ka taama boloda u ka sɔrɔsiw kɔni olu mun carila yɔrɔ 3 kɔnɔna la an bɛ don min na i n'a fɔ sisan ni tile laban ninnu kɔnɔna la olu kɔni sera ka basigi sabati dɔɔni sabula a yira k'a fɔ taamalikɛlaw olu kɔni tun bɔlen don k'a yira k'a fɔ diɲɛ don o don dɔ de bɛ fara u ka fɛnw sɔngɔ kan o fana bɔlen kɔfɛ baaratanya b'u ka denmisɛnninw na u kɛlen don ka u ka jamana ɲɛmaa de jalaki n'o ye Hassan Rohani ale fana y'a yira k'a fɔ maaw bɛ ka laɲini mun kɛ n'o bɛ tali kɛ sɔrɔ yiriwaliw sira fɛ a bɛna a ta ba la nka baara in ka gɛlɛn dɛ a nana mun fɔ ka bɛn sanba 2013 ma Hassan Rohani ale sigira kokura tuguni Iran jamana ɲɛmaa la a y'a yira k'a fɔ a bɛna wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa sɔrɔ bɛ se ka yiriwa u ka jamana kɔnɔ cogo min na n'i y'a jateminɛ bolonɔ bilara bɛnkan sɛbɛn min na nucléaire ko la san 2015 a yira k'a fɔ o bɛna kɛ sababu ye u ka laɲiniw dɔ bɛna sabati nka san 2 tɛmɛnen kɔfɛ halisa n'i ye jateminɛli ta k'a lajɛ o b'a yira foyi ma sigi sen kan fɔlɔ wa ni u ni jɛmaw ta k'a lajɛ a ko samana fo lamɛrikanw yɛrɛ y'a ɲini k'a fɔ ko ONU ka sigiba dɔ boloda joona joona kɛrɛnkɛrɛnla ONU ka conseil de sécurité. N'an bɔra Iran an bɛ taa Faransikaw fɛ min ye fiɲɛba ye a bɛ ci Faransikaw fɛ min kɛra sababu ye maa 3 olu bɔnɛna u ni la maa 35 ni ka olu sɔbɛkɔrɔ jogi ni fiɲɛ kasara in kɔni a bɛ senna Faransikaw fɛ a bɛ tile dama dama bɔ kabini alamisa ka a dugu jɛ juma la janvier kalo tile 5 ni o ye bi. fiɲɛba min bɛ yen n'u y'a tɔgɔ da ko Eleanor maa 3 a y'olu de bɔnɛ u ni la maa 29 a y'olu jogi 4 kɔni i b'a ye k'a fɔ olu ta sɔbɛkɔrɔ juguyara wa kuranko gɛlɛya bɛ maa 35 de la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ a yira k'a fɔ arabadon ka dugu de alamisadon na fiɲɛ in kɔni a sera Faransi woroduguyanfan tilancɛ bɛɛ lajɛlen na ni fangaba ye fanga mun n'a a dama tɛmɛna kosɛbɛ n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ ka kɛ sababu ye ka ji woyo fan bɛɛ lajɛlen fɛ wa u bɛ ka na ni tiɲɛniw bɛɛ lajɛlen u ka mara mun bɛ yen nɔ n'u ka ma Massif du Mont Blanc ani Beaufortain fo ka taa se Vanoise ma Haute Tarentaise ani Haute Maurienne ani Tabor ani Pelvoux fo ka taa se Samsor ma n'i y'a jateminɛ u kɛlen don ko olu bila hakɛw la k'a yira k'a fɔ tiɲɛniba bɛ sɔn ka boloda yen nɔ olu fana kɛlen don ka kunbɛliw bɛɛ lajɛlen kɛ ka se k'u ni kisi cogo min na wa bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka labɛnw sabati walasa i b'a ye k'a fɔ u ka se ka kisi ka bɔ nin yɔrɔ ma fiɲɛ in a kɛlen don ka kɛ sababu ye ka dugu dɔ tigɛ yɔrɔw dɔ la sabula sira tɛ ka sɔrɔ yen fanfɛlaw la. An bɛ taa Kɔrsiw fɛ fiɲɛ ciba o fɛnɛ bɛ senna kabini araba ka a dugu jɛ alamisa la janvier kalo tile 4 min ni ani tasuma bɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ a kɛra sababu ye ka maa caman ni ka olu kasara ni fiɲɛci senfɛ Corse ni u b'a wele ko île orientale la. fiɲɛ ye tɛmɛni mun kɛ jigun sanfɛla la arabadon ka dugu jɛ alamisadon na a kɛra sababu ye ka tasuma wuli fan caman fɛ wa n'i y'a jateminɛ a yira k'a fɔ fiɲɛ in kɔni i b'a ye k'a fɔ a b'a ka sira kan hali bi maa 3 ɲɔgɔnna olu joginna u sɛbɛkɔrɔ joginna hectare 2000 ɲɔgɔnna an bɛ don min na i n'a fɔ sisan olu de jenina wa hali bi fiɲɛ in kɔni a b'a ka sira la a bɛ ka Faransi fan caman tiɲɛ fiɲɛ mun ni an ko a ma ko tempête Eleanor wa a yira k'a fɔ Corse fanfɛlaw la a ye tiɲɛniba dɔ boloda maaw ma sigi ni mun ye n'i y'a lajɛ hali bi a ka tɛmɛniw sira fɛ u ka pompier maaw kɔni kɛlen don ka wuli k'u jɔ maa 300 ani maa 80 pompier ni gendarme minnu kɛlen don k'u fara ɲɔgɔn kan ka se ka nin fiɲɛ kunbɛn cogo min na ani a ye tasuma wuli yɔrɔ mun na ka se k'olu faga walasa ka se ka maaw ni kisi. An bɛ taa Pakistankaw fɛ min ye yɛrɛfasu ye min ye mugu kɔni siri a yɛrɛ la ka mugu pɛrɛn u ka finitigilaka n'o ye polisi ye o kɛrɛfɛ min kɛra sababu ye ni ka maa 20 ka olu bɔnɛ u ni la ani maa caman minnu sɔrɔkɔrɔ joginna u ka faaba kɔnɔ min bɛ wele ko Kabul.
Majugu dɔ ye mugujugu don a yɛrɛ la ka ci lakana tigilamaw ka jɛkulu dɔ kɛrɛfɛ minnu tun bɛ ka lakana sabati kɛrɛnkɛrɛnla tamalikɛlaw ka lakana a yira k'a fɔ a bɛ se ka kɛ dɔ bɛ fara maa sataw kan n'o tɛ fɔlɔ kɔni maa 20 olu de bɔnna u ni la maa 20 fana olu joginna bamancitɔ min bɛ yen ni an kɔma État islamique olu de y'a sɛbɛnciya u ka subahanamansiw sanfɛ n'o ye Amaki ye ko olu ka baara kɛlen don wa u kɛlen don ka na ni fɛn caman ye ka sɛbɛnciya k'a fɔ k'olu ka baara don ni nin bingani wale in ta k'a lajɛ o y'a sɔrɔ tile 4 sani nin don in cɛ muguci dɔ nana kɛ n'o kɛra sababu ye ka maa 18 bɔnɛ u ni la mara mun bɛ ni an kɔma ko Nangarhar ni ale ni Pakistan bɛ danfara bɔ u ni ɲɔgɔn cɛ ni bingani wale mun kɛra o y'a sɔrɔ maaw dɔ kun kelen don ka taama dɔ boloda ka sababu kɛ jagokɛla dɔ tun bɔnna a ni la lakana tigilamaw fɛ wagati min na lakana tigilamaw bɛ ka dankari kɛ mun bɛ tali kɛ drogue feerelaw ani gulɔ feerelaw olu ka ko la maa min bɛ kuma lakana tigilamaw tɔgɔ la u ka faba kɔnɔ n'o ye Kabul ye na lakana tigilamaw yɛrɛ o tɔgɔ ko Basir Mujahid ale y'a yira k'a fɔ maa min mugujugu don a yɛrɛ la a tun b'a sen de la. An bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔ Mohamed Salah ni ale ye Egypte ka ye ale kɔni taara kafu ka ɲinɛ san 2018 ale lajɛli ba senfɛ min ni a kɛra akarakaw fɛ u y'a ta ni ka a kɛ farafina dolantalaw ka kunnawoloba ye min ye sara cɛ ka tɛmɛ maaw bɛɛ lajɛlen kan an bɛ waati min na i n'a fɔ bi Mohamed Salah ni Egypte ka don ale kɔni a jirala k'a fɔ farafina dolantanaw la ale de kɛra u bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa ye min ka sara tata ni o bonyana ni o fanba ye an bɛ waati min na i n'a fɔ bi. Liverpool ka ɲɛfɛmaa mun bɛ yen nɔ n'i y'a jateminɛ a ye jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ a ka dulanci tɔn fɛ fo ka taa se u ka jamana fɛ ɲinan san na Mohamed Salah ale de ko don a kɛra sababu ye ka Egypte lata diɲɛ jɔnjɔn kɛnɛ kan mun kan ka kɛ irisiw fɛ ɲinan san 2018 jɔyɔrɔ ko la n'i y'a ta k'a lajɛ u maa 3 de tun don Mohamed Salah a si bɛ san 25 la bi ale de jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ kuru 625 a y'o de sɔrɔ a ye Senegalais dulancila dan n'o ye Sadio Mane ye o bɛ jɔyɔrɔ 2 na kuru 507 o y'o sɔrɔ Gabon jamanaden mun bɛ yen n'o ye Pierre-Emerick Aubameyang o tun bɛ jɔyɔrɔ 3 na kuru 771 o y'o sɔrɔ ɲinan san na Mohamed Salah ale de kɛra dulancila ye n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ Liverpool a ye kalo 1 kɛ wa a ka cɛ donta o cayara ni bɛɛ lajɛlen ta ye ka kalo 2nan fana fara o kan fo ka taa se kalo 4 ma o la n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan nɔ a yira k'a fɔ a kɛra Ligue des Champions dolancila ye jɔakun 2 mun ɲɔgɔnna tɛ yen nɔ wa n'i taara i b'a ye k'a fɔ Anglais fɛ yen nɔ ni an ko a ma ko Premier League a ye kalo 1 ɲɔgɔnna k'o la a ɲɔgɔnna dolancila tɛ yen nɔ a kɛra BBC ka dolancila ye mun ɲɔgɔnna tɛ ɲinan san na o fana bɔlen kɔfɛ arabuw fɛ yen nɔ a kɛra ɲinan san dolancila ye mun ɲɔgɔnna tɛ arabuw fɛ yen nɔ k'a kuncɛ ɲinan san na kafu olu fana nana a sugandi k'a kɛ dolancila ye mun ɲɔgɔnna tɛ yen farafinna. Ni de kɛra aw ka jɛgɛ a ka bi dɔn kibaru la an bɛ foli lase aw ma a ka filɛli ko ɲuman na an bɛ Pointe Noire kaw bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ ko aw kan bɛn ni ɲɔgɔnna sigida wɛrɛ.